n'a fɔ 22 septembre tɔw Amadou Sékou Touré bɛ hakilijigi kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tacogo kan. Kulukoro sɔrdasi kɔrɔ ka jɛkulu ɲɛmaa fɛ a ka kan o hakilijigi ka kɛ sifiw ye wasa u kana ɲina. Bon, 22, vous savez que c'est depuis 1960 et éclatement kɛra waati min fo Modibo ni Soudan ni fɛn ye malien ye u bɔra Dakar kana parce que Senghor ni France y'an janfa ka an ka union ni tiɲɛ quoi ka fédération ni tiɲɛ. Donc Modibo n'a ka mɔgɔw bɛɛ de nana Mali la. Donc ka déclaration d'indépendance kɛ 22 septembre et lycée des jeunes filles là. Donc depuis cette date là, chaque 22 Mali b'a fêté. Modibo tana jusqu'en 68. Kana fo Moussa tana. O siratigɛ la, Raymond Jara ni ale fana ye Mali sɔrdasi kɔrɔ ye 22 septembre ye Mali den bɛɛ ka seli ye. Sabula a bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya de kofɔ. 20 septembre ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya seli de ye. Alors a ka kan Maliden bɛɛ ka kan la, bɛɛ ka nisɔndiya de don. Donc normalement bɛɛ kan k'i sen don fête in na. Fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogoya min na o tun bɛ kɛ sɔrɔdasiw fɛ ka civiliw nisɔndiya ni défilew ani tulonkɛw ye pour ka jamanadenw nisɔndiya. An kɔni ye an ka waatiw kɛ o cogoya de la. San o san an bɛna défilé kɛ Bamako boulevard ba kan. Donc bɛɛ bɛ na, corps bɛɛ bɛ défilé, matériel bɛɛ bɛ défilé, u bɛ sɔrɔdasiya ɲɛfɔ mɔgɔw ye alors ka jamanadenw nisɔndiya. Walasa ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya seli tun diya Malidenw bolo ani Mali sɔrdasiw bolo, médaille tun bɛ di mɔgɔ minnu tun ye baara ɲuman kɛ o san kɔnɔ. Amadou Sékou Touré b'a sinsin o kan kosɛbɛ. Ouais, chaque 22 trophée bi di, médaille bi di mɔgɔw ma o méritant. Baarakɛlaw min y'u ka baara kɛ ka ɲɛ. Kan kɔnɔna u bɛ médaille de militaire ninnu ma, o bɛ jalakura d'u ma. Sékouba Traoré, yiri baarakɛla ka bɔ Kulukoro, tɛ ɲinɛ k'a fɔ ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya seli kɛra sɔrdasiw dɔrɔn de ta ye. Sabula jamana bɛ faratili kɔnɔ. A bɛna fêter ka jamana to bolo wɛrɛw kan tuguni minnu ni an sagoya tɛ halisa. An bɛ dugawu halisa Ala ka k'an sagoya ye. Ka sɔrɔ an bɛ 22 cogo min na fɔlɔ la, 22 kun y'an ka fête ba ye. An b'a se dɔrɔn bɛɛ bɛ nisɔndiya, bɛɛ b'i ka fête kɛ. Mais sisan 22 yɛrɛ kɛra sɔrɔdasiw ka fête de ye. Civils sɛbɛnni ka bɔ a la. Sinon 22 kun ye civils ka fête de ye. A bɛ san caman bɔ sisan Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya seli tɛ ka kɛ tuguni. K'a sababu kɛ jamana bɛ faratili kɔnɔ. O de kama jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛw sigi sen kan min ye ka 22 septembre seli kɛ sɔrdasiw ka dagaw kɔnɔ walasa ka jamanadenw lakana.